a bɛ waati jan bɔ min ye sanmɔgɔ furu ye a bɛ sen kan. Sanmɔgɔ furu an faw a n'an baw u ma deli ka tulonkɛ la, sabula sanmɔgɔ furu i bɛ mɛn Ala ka dugukolo sanfɛ ka ma sɔrɔ i ma ɲuman ye. Sabula sanmɔgɔ furu a tɛ sa, sanmɔgɔ furu a tɛ siri ko fila kɛ, kelen don sanmɔgɔ la. O de kosɔn min ye sanmɔgɔdenw u ma sɔn abada ni ka tulonkɛ sanmɔgɔ furu la. O misaliya an b'o ta suruku dingɛ kan. Sanmɔgɔ dugu suruku dingɛ o ye dugu ye min filɛ nin ye Lobugu la mara yɛrɛ o kɔnɔna na. San o san u bɛ diɲɛ ni ka laada ni ka latile min ye sanmɔgɔ furu ye. Sanmɔgɔ furu barika b'a la, wa sanmɔgɔ furu kɛko kelen don, wa sanmɔgɔ furu a tɛ kɛ tulo na abada. An filɛ nin ye suruku dingɛ, san o san suruku dingɛ u bɛ sanmɔgɔ furu ni k'a kɛ u ka dugu yɛrɛ o kɔnɔna na, ni ka laadaw ni k'o latile. Dunanw u bɛ bɔ jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ani an ka jamana kɔ kan ni ka na suruku dingɛ u ka sanmɔgɔ furu ni ka n'a lajɛ. Ka d'a kan suruku dingɛ sanmɔgɔ furu a bɛ maa nisɔndiya wa a bɛ maa nimisi wasa. Sabula olu ma sɔn abada ni ka tulonkɛ u ka sanmɔgɔya la. Sanmɔgɔ u ka furu a tɛ sa, wa sanmɔgɔ furu a tɛ kɛ ko fila kɛ abada. O misaliya an bɛ se k'o ta suruku dingɛ sanmɔgɔ furu yɛrɛ o kan. N badenw an ka sanmɔgɔya bile haki don, wa an tɛ tulonkɛ sanmɔgɔya la abada. Sabula an fasiya don, wa jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bɛɛ bɛnn'a kan, bɛɛ sɔnn'a ma ko sanmɔgɔ furu a tɛ sa, wa sanmɔgɔ furu a tɛ kɛ ko fila kɛ abada ni diɲɛma bɛɛ bɛnna o kan.